tarata ye juin kalo tile 9 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati togoya la. O bisimila Mali kunnafoni jabarani ka don kibaru kɛnɛ kan. Mali kunnafoni jabarani ka laɲini ye ka kunnafoniya jɛlen ko da aw ma ka daminɛ tɛnɛn fo ka se sibiri ale ma. Kunnafoni daminɛla bi an ka bi tarata kunnafoniya gale bɛ tali kɛ kunnafonidilan bɛ yen nɔ ko Chana Tahiyu ne directeur de publication du journal 22 septembre ale ɲɛmaa don. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ kunun tɛnɛn juin kalo tile 8 san 2026 ale welela bɔgɔ jeninen kan kiiri tigilama olu fɛ ka d'a kan a ye dankari kɛ an ka jamana sariya taabolo olu la. Hakilina jiginna forum des médias panafricains min kɛra an ka jamana kɔnɔna la juin kalo tile 3 san 2026 ne a kun cɛra juin kalo tile 6 san 2026 CICB la. O don kɔfɔlen na fɛn min kɔni ye kunnafonidila Chana Tahiyu ale ye kuma porokotolen dɔ olu fɔ min kɛra sababu ye ka wele bɔgɔ jeninen kan kunun tɛnɛn juin kalo tile 8 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ juin kalo tile 27 san 2026 fɛn min ye Chana Tahiyu ye ale ka kiiri kɔni bɛna tigɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan kunnafonidila Chana Tahiyu ale kɔni bɛ kaso la an bɛ don min na i ko bi fo juin kalo tile 27 san 2026 a ka kiiri kɔni bɛna tigɛ an ka jamana kiiritigɛso ale la. An bɛ taa don i la ka olu fɛ yen nɔ yaasa ka maaninfinw n'u bolominɛw kɔni lakana ka kisi kulu marifatigiw olu ka bingani ma. Hakilina jiginna avril kalo tile 25 san 2026 kulu marifatigiw ye bingani ta ka ɲɛsin an ka wolomasigiw dagayɔrɔ caman o kɔni ma min kɛra sababu ye fɛn min ye général d'armée Sajo Kamara ale ye bɔnɛna a nin na. O hukumu kɔnɔna la yaasa ka dɔ fara lakana baara olu kan ani ka se ka an ka finitigilakaw olu ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya minnu na fɛn min ye Doila marabolo ɲɛmaa ye madame Aminata Diallo ale ye kɔni dɔ fara couvre-feu kuntala ale kan tɛnɛndon juin kalo tile 8 san 2026 min kun bɛna cɛ juin kalo tile 30 san 2026 couvre-feu ale bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati ka taa bila sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 ma yaasa fɛn kɔni ye an ka jamana ye ale lakanani o bɛ baara bɛ se ka nɔgɔya an ka finitigilakaw olu bolo. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ bolimafɛn tɛ lakana finitigilakaw olu ka bolimafɛn o ma yamaruya ka boli nɛgɛ kanɲɛ fu wagati ka taa se sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 5 olu ma. A bɛ tile damadɔ bɔ bi Burkina Faso jamanaden dɔw y'u sigiyɔrɔ bila k'u kunda kooro kan Bajangara mara la ka da lakanako o gɛlɛya kan. O hukumu kɔnɔna la a bɛ wagati damadɔ bɔ bi hakilina jiginna fɛn kɔni kooro ka ye jiko gɛlɛya o bɛ olu la min senfɛ Burkina Faso jamanaden minnu y'u sigiyɔrɔ bila ni ko o kunda kooro kan yaasa ni ma kofɔli ninnu kɔni ka ji sɔrɔ fo u ka kilomɛtiri caman o de taama yaasa u bɛ se k'u magoɲɛji kɔni sɔrɔ cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la Burkina Faso jamanaden minnu y'u sigiyɔrɔ bila k'u kunda kooro kan u kɔni b'a la ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin ba ɲumankɛ tɔn olu ma fo ka taa se an ka jamana marabaaw ma yaasa u bɛ se ka u dɛmɛ jiko ale siratigɛ kan cogoya minnu na ka d'a kan fɛn min kɔni ye Burkina Faso jamanaden minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka u kunda kooro kan Bajankara mara la ni ma kofɔlen ninnu yaasa u ka jiw sɔrɔ fɛn min y'u ka bogotigininw ye olu kɔni bɛ kilomɛtiri caman de tagama u sen na ni k'u kunda kooro masuruma dugu dɔ kan yaasa u bɛ se ka ji kɔni sɔrɔ cogoya minnu na k'u mago olu ɲɛ. An bɛ taa Segu ka olu fɛ yen nɔ a tile damadɔ ye nin ye moto Jakarta ale kɔni tun bɛ feere sefa wari 90,000 na. An bɛ don min na i ko bi fɛn min ye moto Jakarta ye ale sɔngɔ kɔni b'a la ka yɛlɛ min kɔni na Jakarta sɔngɔ kɔni taara i jɔ fo 100,000 ale la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ a bɛ tile damadɔ bɔ bi an ka jamana marabaaw olu kɔni ye motocyclette de cylindre 125 cm kipu o feereli ni o doni fo ka taa se a minɛnw ma ko o bali ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la fo san 1 o de hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye jagokɛla dɔ olu ye olu kɔni b'a la ka moto cylindre 125 cm kipu ka dɔ fara o sɔngɔ kan. O hukumu kɔnɔna la segukaw olu bɛ ka wele bila jamana marabaa olu ma yaasa u ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ko o kɔni sigi moto Jakarta sɔngɔ na sinon an bɛ don min na i ko bi fɛn min kɔni ye maa dɔw ye olu kɔni b'a la ka moto Jakarta o sɔngɔ kɔni yɛlɛ
kunnafuna olu y'a jira k'a fɔ tile damadɔ moto jakarta ale kɔni kun bɛ ka feere sefa wari 90,000 ka an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye moto jakarta ye ale b'a la ka feere seguka olu fɛ yen nɔ sefa wari 100,000 ale la. O de hukumu kɔnɔna la seguka olu kɔni bɛ ka wele bila jamana marabaa olu ma yaasa u kɔni ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ko o sigi moto jakarta ale sɔngɔ na. Keɲeba tɛgɛdara binganikɛla 4 kan commissaire Jaturu Danbele ni a ka cɛdon fɛ juin kalo tile 7 san 2026 karido nɛgɛ kanɲɛ 11 waati kunnafoni dɔw olu y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ni binganikɛla 4 ye ka baara de kɔni kun bɛnnen no ka bi ma olu kan sira kan ni ka maanifin olu bolominɛ olu kɔni daraki u la. O hukumu kɔnɔna la commissaire Jaturu Danbele n'a ka cɛdon ka patrouille senfɛ o kɛra sababu ye ka tɛgɛda ni binganikɛla 4 olu kan min senfɛ u ye bolola marifa ni a chargeur ka fara cartouche de calibre millimètre 9 den 3 kan ale ni fusil à pompe marque attaquant ni a chargeur ani cartouche den 5 ka fara cartouche ale 3 kan. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ka fara o kan fɛn min ye binganikɛlaw bɛ ɲɛdasirila min kɔni don u ɲɛ la o den 2 o couleur fiman minɛna ka fara muru ale den 2 kan. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ni binganikɛla 4 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ commissaire Jaturu ale ka bolo kan Keɲeba ka olu fɛ yen nɔ. Minisiriso min ɲɛsilen n'o jagokɛlaw ka koɲɛ ma kunun tɛnɛn juin kalo tile 8 san 2026 hakilina jiginna dɔgɔkun tɛmɛnen an ka jamana gouvernement ale kɔni ye bolimafɛn 125 cm kibu olu donni ni u feereli ko o bali an ka jamana kɔnɔna la fo san 1 kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a bɛ se ka lakuraya ka d'a kan fɛn min ye kulu marifatigiw ye olu kɔni de bɛ nin moto kofɔlen ale boli n'a bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni ko o kɔni don jamana kɔnɔna la ni ka tila k'a kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw dɔ olu kɔni bɔnɛ u ni na. O hukumu kɔnɔna la an ka jamana marabaaw ye fɛɛrɛ sigi sen kan motocyclette de cylindre 125 cm kibu ko o feereli ni a minɛnw ani a donni ko o bali ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la fo ka fɔ min kɛra ka sanga ni nin waleya in ye o kɔni kɛra sababu ye fɛn kɔni ye jagokɛla dɔw ye olu kɔni b'a la ka dɔ kɔni fara moto jakarta ni yamaya sɔngɔ kan ka sɔrɔ kun t'a a la. O hukumu kɔnɔna la minisiriso min ɲɛsilen n'o jagokɛlaw ka koɲɛ ma kunun tɛnɛn juin kalo tile 8 san 2026 ale kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda jagokɛla dɔw olu kan minnu kɔni b'a la ka dɔ kɔni fara moto jakarta ni yamaya sɔngɔ kan ka sɔrɔ kun kɔni t'a la. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ni jagokɛla ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ an ka jamana marabaaw olu ka bolo kan ka d'a kan fɛn min kɔni ni maa kofɔlenw ye u kɔni b'a la ka dɔ de fara bolimafɛn sen 2 o sɔngɔ kan ka sɔrɔ kun kɔni t'a la. Ka kɛɲɛ ni samiyɛ donni ye an ka jamana marabaaw ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka ɲɛsin sanubɔla olu ma yaasa u bɛ se ka lakana cogoya minnu na. O hukumu kɔnɔna la an ka jamana marabaaw kɔni ye sanubɔ ka dan sigi o la kalo 3 n'o bɛ bɛn samiyɛ kalo 3 ma yaasa fɛn min ye sanubɔlaw ye u bɛ se ka kisi dama ale kɔni kɔlɔlɔ ma. O de hukumu kɔnɔna la an ka jamana marabaaw kɔni ye fɛɛrɛ sigi sen kan fɛn kɔni sanubɔ ye k'ale kɔni jɔ fo kalo 3 fo ka taa fɔ samiyɛ o kɔni banna wagati min na ni samiyɛ kɔni banna ni sanubɔla ninnu kɔni bɛ se ka u ka baara kɔni daminɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la. Dɔgɔkun kelen kɔfɛ kunun tɛnɛn juin kalo tile 8 san 2026 DEF ale correction daminɛla Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. O hukumu kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ examenkɛlaw ye fɛn min ye résultat ɲuman ye Ala ka jaabi ɲuman k'o kɔni di an ka jamana kimɛnnikɛla olu ma. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu
ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Senegal ka olu fɛ yen nɔ Senegal morikalan karamɔgɔ dɔ binna denmisɛnnin fitinin maa 28 ka tuba kunnafoniw olu y'a jira k'a fɔ denmisɛnnin fitinin bogotigini maa 28 na a ka kalanden ye denmisɛnnin fitinin bogotigini maa 27 kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni ye morikalan karamɔgɔ ye ale kɔni ɲangina san 20 ka so chambre criminelle du tribunal de grande instance Diourbel ale fɛ ka d'a kan fɛn kɔni ye nin morikalan karamɔgɔ ye ale kɔni binna denmisɛnnin fitinin maa 28 kan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye morikalan karamɔgɔ ye a kelen kɔni kɔ ka nin waleya in kɛ a kɔni ma jɔ a la sɛgɛsɛgɛliw kɔni ale ni enquêtew bolo dalen o de kɛra sababu ye fɛn kɔni ye ni maa kofɔlɔ in ye ale k'a ɲanki kiri tigilama olu fɛ san 20 kaso ka d'a kan a binna a ka kalanden denmisɛnnin fitinin maa 27 kan ka fara musomanin fitinin a kelen kan o de hukumu kɔnɔna la Senegal kiri tigilamaw kɔni y'a ɲanki san 20 kaso. Afrique du Sud Kemi Seba ni ale minɛna avril kalo tɛmɛnen san 2026 Pretoria kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ Kemi Seba ni ale ka bilali kɔni kun bolo dalen don juin kalo tile 18 san 2026 Libération sous caution fɛn min ye nin bilali kofɔlen ye ale kɔni bɔra ma o kɔfɛ Benin jamana ni o ye Kemi Seba yɛrɛ fadugu olu kɔni kun y'a laɲini k'a fɔ fɛn min ye Kemi Seba ye ni a bilala kɔni a ka bila ka taa olu ka jamana kan juillet kalo tile 14 san 2026 yasa mandat d'arrêt min kɔni kun bolodalen don a kama olu bɛ se ka a ɲangini o ye cogoya minnu na. Somalikaw ka arbitre min bɛ yen nɔ ko Omar Abdulkadir Artan ale refulela Ameriki jamana fɛ hakilina jiginna san 2025 fɛn min ye Omar Abdulkadir ye ale de kɔni kɛra CAF meilleur arbitre ye kunnafoniw olu y'a jira k'a fɔ ka sanga ni Coupe du Monde ale kɔni dolantaw ye ni ale bɛna daminɛ jeudi don juin kalo tile 11 san 2026 fɛn min ye Omar Abdulkadir ye ni ale kɔni kun bɛ k'i kunda Ameriki jamana kan ni ka taga Coupe du Monde ale kɔni ɲɛnamaya fɛn min ye Ameriki jamana ye ale kɔni ye Somalikaw ka arbitre Omar Abdulkadir ko o segin ka b'u ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan a bɛ wagati damadɔ bɔ Donald Trump ni ale Ameriki jamana ɲɛmaa ye ale kɔni kun ye jamana dɔw kɔni ka donni kɔni bali ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la ko Omar Abdulkadir ale refulela ka bɔ Ameriki jamana la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi tarata ale kunnafoniyaw la sini ni ala ma basi kɛ ani Asitan Ture bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ araba juin kalo tile 10 san 2026 ale don kibaru o kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn ni kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna la ala ka tunga ja tungaranke olu la kunnafoniya lasira aw ma aw denmuso n'aw balimamuso Fatumata Sangare fɛ.